ne kɔni bolo kɔni ɲɔgɔn ye a bɛ se ka nafa caman lase farafinna jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali komi ani resu fana k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye donc so min kɔni an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ tare ye an ka jamanaw ma bawo diɲɛlatigɛ sigilen don o de kan bɛɛ b'i ka intérêt de défend ni aw garisɛgɛ bɛ ɲɔgɔn kun donc n'aw y'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i hakili to aw bɛɛ bɛ nafa min sɔrɔ la bɛɛ k'i hakili to la hakili a bɛ se ka kɛ sababu ye laɲini minnu n'o bɛ ka kɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Ayiwa ni lajɛrɛ in yɛrɛ senfɛ an y'a ye Rusi jamanakuntigi ale ye a laseli kɛ k'a fɔ ko a bɛna daladumuniw n'o ye céréales ye ko k'o tɔni 5,000 ko k'o di Afriki jamana 6 ma Mali yɛrɛ fɛnɛ ni ale ɲiyɔrɔ b'a la i ka yeta ye mun ye o la. dɛmɛ don an bɛ se k'a fɔ dɛmɛ fɛn fɛn n'a bɛna bi mako b'a la surtout que gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ni an y'a lajɛ an bɛ waati min yɛrɛ la an bɛɛ jɔrɔlen bɛ ni sanko ye ni mɔgɔ min ye sanko fɔ ye an ka sɛnɛfɛnw donni b'a la ani an ka ɲɔ sɔrɔta ni malo sɔrɔta ni dumuni sɔrɔta ni o dɛmɛ sugu nana hakili la déficit min ni sanjiko bɛna kɛ sababu ye k'o sigi sen kan a bɛ se ka o déficit kɔlɔlɔ min bɛ na an jɛ a bɛ se ka kɛ ka o dafa kelen filanan fana ni ye jamana lajɛ jamana yɔrɔ bɛɛ ka garisɛgɛw tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ jamana yɛrɛ taabolo fɛ olu ni dɛmɛ ka kan baloko sira fɛ hakili la a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka jamana dɛmɛ ka se ka olu dagoro n'a sɔrɔ jamana tun kan ka musaka de bɔ ka o suguya ɲini a bɛ se ka kɛ fana makow ka ca o musaka min n'o tun kan ka don o la o bɛ se ka don da wɛrɛ fɛ min bɛ se ka jamanadenw nafa ɲɛtaga hukumu kɔnɔna la mais komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dɛmɛ de don ni mɔgɔ kɔni dɛmɛ kɔni min bɛ se k'a fɔ e ka dɛmɛ barika de da ye parce que an tɛ se k'an jigi da fana ko an mako ye fɛn fɛn ko mɔgɔ bɛ na an dɛmɛ a bɛɛ la o kɔni bɛ se ka dɛmɛ kɛ mais dɛmɛ bɛ na an yɛrɛ ka cɛsiri de dafa donc an bɛ se k'a fɔ dɛmɛ min kɛra ni Mali bɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka wo dɔw datugu.